Ne bala lamɛnbagaw, an ye breaking news sɔrɔ. An bɔra ka mun de sɔrɔ? An y'a mɛn k'a fɔ ko Niger jamana kɔnɔna la, Nigériakaw, u nana. Nigériakaw ka mɔgɔ jumɛnw de nana? Nigériakaw ka karamɔgɔbaw de nana, u ka karamɔgɔbaw de nana. U b'a fɔ minnu ma ko Fisala, les Fisala de Niger, de Nigeria. Donc olu ye mɔgɔw de ye Nigeria. A bɛ komi n'i ko sisan ko Serifulakaw, Ayidaralakaw, ko k'u bɛna yafa deli ni fɛnw na. Donc sifula Fiselakaw, Nigeria mɔgɔbaw de don, i ye faamu? Donc u b'u da don kobaw de la. Donc ce qui est sûr que olu de nana k'u bɛna kuma ɲɛfɔ kɛ entre Nigeria et Niger. Donc u nana, a ma kɛ basi n'a ye basi min jɛ. U nalen, u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye. Non seulement u ni premier ministre dɔrɔn ma ɲɔgɔn ye, en même temps u ni président fana ye ɲɔgɔn ye. U ni président kelen ka ɲɔgɔn ye, u ye sigikafɔ kɛ. Donc u ko ka bɛn ɲini nin ko in na, o ni karama, walasa nin ko in datugulan ka cu a kɔnɔ, o bɛɛ k'i yɛrɛ ta, walasa vraiment la vie peut continuer. Nigeria bɛ se ka taga ka Niger bɛ se k'u ka vie kɛ cogo min na. Donc Bazoum min, u bɛ se k'a bila, mais masa min Ala y'a tɛ kɛ président ye tuguni. Donc de ce fait, condition min bɛ yen nin heure in na, d'après ce que moi j'ai analysé, Nigeria, Nigerkaw y'a yira k'a fɔ ko embargo in, ko fo k'a wuli ka b'u kan, parce que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɔgɔ la, on peut jouer les durs, mais on peut pas ignorer la réalité. An bɛ se ka an fasa ja komi an fasa ka gɛlɛn, i n'a fɔ ko an ye Africains ye, mais fɛn dɔw bɛ yen, olu ye tiɲɛ de ye. Tiɲɛ ye mun de ye? Nigérie, Niger filɛ nin ye, fantan jamana de don. Farafin tubabuw ye mun k'u la, i ye faamu? Olu datugulan ma cu kɔnɔ dɛ, olu datugulan gɔlɔnna u kɔnɔ de, parce que sɛbɛ yɛrɛ la, c'est à dire fantanya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen. Deuxième pays le plus pauvre du monde. Ne bala lamɛnbagaw, e k'i sigi k'i miiri o la pour une seule seconde. Jamana min ni diɲɛ foyi, c'est à dire fantanya bɛ ɲini k'u faga, f'u bɛ tɔn sogo dun. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ, u bɛ tɔn de sogo dun, tɔn. E ni Ala cɛ, bu bɛ sɔrɔ la, bu tɛ tɔn na. Ni tila ka kuran tigɛ o jamana kelen na, ka tila ka nafolo tigɛ o jamana kelen na, ka tila ka kɔngɔ du la, dumuni tɛ don. N ka cɛ, Benin port la, n ka cɛ, mobiliw garilen don fo dumuniw bɛ ka décomposer Benin port la. Donc de ce fait, premier ministre a m'a dogo, a y'a ka frustration, a y'a ka frustration yira bɛɛ la. Il a été très honnête. A yira k'a fɔ ko vraiment ko wari u ka embargo b'u kan. Ni embargo ma b'u kan, vraiment u bɛ sɔn ka Bazoum kɛ saraka ye han, parce que à un moment donné, et ni i bɛna lajɛ ni embargo in continuera nin cogo la, vraiment ça va être catastrophe. O de ne ka analyser nin ko in na par rapport comme la manière dont u ka premier ministre kura min sigira, a kumana cogo min na. N bɛ sa o ma sa, Ala kala n b'a kala, aw b'a lamɛn. Donc ne ye analyse min sɔrɔ a yɔrɔ la, c'est ça, i ye faamu? Donc a yirala k'a fɔ ko vraiment ko condition min bɛ yen walasa Niger ka se ka hali Nigeria bi, c'est à dire olu ka se ka u ka segin u kɔfɛ pour ka se k'a lajɛ ko u bɛna ni délai ye, délai min b'a to k'a fɔ ko transition bɛna combien de temps kɛ, quoi que ce soit, pour que o yɛrɛ ka kɛ, fo ka embargo de bɔ Niger kan. N'u ma embargo bɔ Niger kan, baro yɛrɛ, c'est à dire kuma yɛrɛ tɛ se ka kɛ tuguni. Donc k'u ka t'o ɲɛfɔ Tinubu ɲɛna. Donc ko Tinubu k'o faro u ka nkalonbu da. Donc a ye nin minɛ, a k'a faro a ka nkalonbon da. C'est une rencontre importante qui vise à rapprocher les deux pays, le Nigeria et le Niger. Et ils ont fait passer le message du président nigérian au chef de l'État ici même. Et le chef de l'État les a chargés d'expliquer tout ce que nous voudrions voir se réaliser dans les prochains jours, c'est-à-dire la levée de ces mesures qui sont dans les prochains inhumaines, jours, qui sont iniques et qui sont inacceptables parce qu'elles sont en contradiction avec les dispositions même des règles de la CEDEAO. Mais nous restons ouverts pour conduire cette médiation et arriver à lever un peu toutes ces contraintes et revenir à une situation de normalité. Donc ne bala lamɛnbagaw, aw yɛrɛ a mɛn aw tulo la sisan. Voilà, donc de ce fait, ni ne ye Niger ka position ye, Niger a été très clair. C'est le langage de Mollard, tubabukan de don. Donc a ye mun de fɔ? Ko on a k'u ye message, u ye kumakan don, n y'a faamu, Nigériakaw da la, n'o ye Fiselakaw ye. U k'o Fiselakaw ma k'u ka taga Niger, Nigeria, u k'a fɔ Nigeria président ɲɛna ko a ka sanction b'u kan, ko e il compte avoir quelques changements dans les prochains jours, parce que a bɛ komi Nigeria fɛnɛ mɔgɔw nana ci dɔ de d'u ma. Tinubu ye ci dɔ d'u da, u nana o ɲɛfɔ. U fana ye ci dɔ don. Olu ka ci tɛ dɔwɛrɛ ye, olu ka ci ko embargo de bɛ b'u kan fɔlɔ, parce que n'i ma embargo bɔ mɔgɔ kan, a se k'a fɔ k'aw sigi ka kuma o la, y a pas de respect. E bɛna cogo jumɛn k'a fɔ ko mɔgɔ ka fɛn dɔ d'e ma, toi tu n'as rien sur la table, alors que yanni e ka na ni kuma yɛrɛ fɔlɔ, e ye embargo de sugu kan? Donc vraiment nin b'a yira k'a fɔ ko vraiment ko embargo bɛ ka jouer très et vraiment an balima nigériens kan. L'embargo affecte la population nigérienne et ce qui est vrai, mais vraiment c'est inhumain, c'est inhumain. Mɔgɔ min bɛ balo tɔn fereke la, e bɛ se ka taga dumuni tigɛ olu la cogo jumɛn? E ni Ala cɛ, i m'a dabɔ dugu cili kama. Donc an b'o niveau de la sisan, u taalen sigi ka fɔ kɛ. Donc i bɛna dɔn k'a fɔ ko embargo in k'a ka jugu tellement. N bɛna port yira u la, port min bɛ Bɛnɛ. Bɛnɛ port bɛ sɛgɛn sugu min na, c'est à dire dumuni sugu minnu jɔlen bɛ Bɛnɛ port la, o dumuni in bɛɛ kun ka don, comment dirais, frontière la, o dumuni bɛɛ kun ka don Niger kɔnɔna de la. Vraiment, ça fait pitié, hein. A y'a lajɛ a ka nkalon bɔnda. Une file d'environ 600 véhicules à Malanville, au Bénin, chargés de marchandises. Le convoi peine à atteindre le Niger, sa destination. Le Bénin ayant fermé sa frontière avec son voisin en application des sanctions décidées par la CEDEAO contre les militaires au pouvoir à Niamey. Quand on est garé comme ça, l'assurance là, c'est chaque jour que ça part. La visite technique aussi. Les papiers sont en train d'épuiser. N'en parlons pas, c'est qu'on mange ici. Dans 2 semaines, tu vas manger combien? Les apprentis, tu as des apprentis, ils vont manger combien? 1000 francs, 1000 francs par jour. Franchir la frontière et livrer la marchandise, c'est tout ce que souhaitent les transporteurs. Mais une perspective encore lointaine, le dialogue étant presque rompu entre la junte nigérienne et la CEDEAO. On a laissé nos familles pour pouvoir aller avoir quelque chose à manger pour nourrir nos familles. On ne sait pas ce qui se passe. Nous sommes bloqués là. On va jusqu'à à peu près 16 jours aujourd'hui. Donc, on demande à la population africaine de régler leurs problèmes, de nous laisser passer. On va décharger nos bagages, se retourner, retrouver notre famille tranquillement, comme il se doit. Combien de temps ces véhicules resteront-ils encore bloqués à la frontière? Difficile de le dire, alors que l'idée d'une intervention militaire Donc e ka lajɛ wa, u filɛ nin ka taa sanction sigi fantanw de kan tan. I ye faamu, ka taa sanction sigi fantandenw kan. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu balo dɔrɔn de bɛ nin na. E mɔgɔ minnu ka baara ye voyage ye, tɔrɔkubolila ninnu filɛ nin ye, u n'u musow tɛ, u n'u denw tɛ, u ni wari tɛ. Wari min fana b'u bolo kiri kali, u bɛ tila k'o fana bɛɛ dun ye. I ye faamuya? Vraiment, c'est inhumain quoi. I ye faamuya? C'est très inhumain, c'est très inhumain. Donc fantanw de bɛ sɛgɛn nin ko in na, mɔgɔ minnu bɛ balo dayirimɛ la, mɔgɔ minnu bɛ balo n'u wɔsi ye. Donc embargo b'o olu de datugulan cu kɔnɔ. Aw yɛrɛ tulo bɛ chauffeur mankan na. Olu mago tɛ foyi la et ils veulent seulement retourner chez eux pour aller voir leur famille. U mago b'o dɔrɔn de la. U mago tɛ wari la, u mago tɛ sanu na. Minɛnw de b'u bolo wa, u bloqué len don u n'u ka camion. Dugu jɛ ko tan, u bɛ ka wari de b'u kun. Vraiment, les dirigeants de l'Afrique vont en enfer. A bɛn Ala na kira cɛ, ninnu ye jahanama kɔnɔ mɔgɔw de ye. A bɛn Ala na kira cɛ, jahanama kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de ninnu ye quoi. A bɛn Ala cɛ, c'est à dire u bɛ ninnu bɛ ninnu bɛ seli yiri mɔgɔnin de kan wa, ninnu bɛ seli mami wata de kan. Ninnu kɔni tɛ seli Ala kan. An bɛ sujuru bi Ala min ye, la ilaha illallah, seydina Muhammadan nabi rasulullah, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lakul hamdu awa kulli shay'in kadir, la hawla wala quwwata illa billahi al-hakim. Ninnu tɛ se ka seli Ala kan. I se ka sejuru bi Ala ye ka kɛ tan, wallahi, i tɛ se ka kɛ. Ça, c'est des démons, c'est des hommes qui ont marié le Satan, wallahi billahi lezi. Bon, jɔn b'a fɔ ko Dante ko non, e m'a faamuya, embargo de don. Bon, n'i b'a dɔn ni embargo nana, embargo tagara, ok, bref, a y'a lajɛ, Bazoum ye wari sugu min suɲɛ pour le moment, avec des preuves en appui. N ka cɛ, Nigériens taara Bazoum ka so dɔ kɔnɔ, u taara nafolo min sɔrɔ yen, c'est pertinent, c'est pertinent. A y'a lamɛn a ka nkalonbonda kɔnɔ. Aux dernières nouvelles, nous apprenons que les perquisitions opérées chez certains des dignitaires du régime déchu a permis de retrouver 132 milliards chez l'ex-président de la République, Mahamadou Issoufou, et des caisses d'or. 115 milliards chez Foumakoye Gado, 56 milliards chez Abba, le fils de Mahamadou Issoufou. Quoiqu'il y a eu des tentatives de démenti, nous avons fini par comprendre que l'information est vérifiée. Voilà un tout petit peu une illustration des crimes économiques et financiers auxquels les dignitaires du régime passé se sont adonnés au détriment d'un peuple affamé, déclaré le plus pauvre du monde et tenu en respect au moyen du terrorisme par ces mêmes individus sur injonction de la France et par la bénédiction des États-Unis d'Amérique. Ceci n'est qu'une goutte d'eau en comparaison de ce que chacun d'eux a pu détourner. Mahamadou Issoufou, pour ne citer que lui, est plus riche que l'État du Niger en récompense des loyaux services qu'il a rendus à la France, à l'Occident et aux Illuminati. On lui a permis de régner en tyran et de le déclarer. Donc aw yɛrɛ nin mɛn dɛ, n bɛ sa, o ma se Ala kala dɛ. Voilà, maa si tɛ don ne kan ni basa bɔrɔ ye. Voilà, maa si tɛ don ne kan ni basa bɔrɔ ye. Ne Mamadu Yusufu ka nafolo de y'i tan, il est plus riche que l'État de Niger. Donc o ye Mamadu Yusuf ye. U ma se Bazoum ta ma fɔlɔ, i ye faamu? Ale dun ye Bazoum bila a nɔ la parce que c'est lui-même qui était le président, ce n'était même pas Bazoum. D'après les informations, a kelen k'a fɔ k'a bɛ Bazoum bɔ yen de, parce que Bazoum y'a essayé k'a bɛ a ka palais nettoyer. Bazoum kelen k'o kɛ, a ma sɔn o ma. Donc voilà le bandit Mamadou Youssoufou, il est plus riche que l'État Niger, de Niger. Et voilà, Niger filɛ nin ye, hali dumuni t'u bolo ka dun. Dumuni t'u bolo, goudron t'u bolo, terrain t'u bolo, k'u ka jamana ba in ta dɔrɔn ka kɛ farisago jamana ye. L'heure est grave, hein. Donc an b'o la heure min na, Mamadou Mamadi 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 Doumbia, Mamadi ye Niger ka délégation rencontré bi. Voilà. Et Niger sɔrɔsiw minnu bɛ fanga la et Tchani a ye mɔgɔ dɔw ci ka taga Mamadi voir bi. Donc an m'an da don o fana la k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Donc urgent, Guinée, Niger. Le président Mamadi Doumbouya reçoit une délégation nigérienne. Donc a Nigeria délégation reçoit, porteuse d'un message du président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, du Niger, le général Abdourahamane Tchani. Une délégation de ces pays frères conduite par le général Moussa Salahou Barmou a été reçue par le président de la transition et chef de l'État, le président Mamadi Doumbouya, ce samedi 12 août 2023 au palais Mohamed V, à rapporté le réserve de communication de la présidence. Donc, ci bilala ka taga k'u ye courrier bila ka taga Mamadi Doumbouya fɛnɛ voir a ka jamana kɔnɔna la, ko parce que ko vraiment ko c'est des messages confidentiels, i ye faamu? U ma message contenant mun b'a kɔnɔ, u m'o ɲɛfɔ an ɲɛna, mais sûrement Mamadi ye sɔrɔsiw bisimila bi au nom du président de CNSP. Donc ko k'a yira k'a fɔ ɲɛna, n y'a fɔ ɲɛna n ko comment dirais-je, African Military Training Organization, donc AMTON, AMTON de bɛ sanga la. Donc truc de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc Ala ka nin kɛ ɲaga ko ɲaga ko ɲagata ye, parce que vraiment Faransi mɛna ka i fa anw na n'a tɛ ɲini ka an datugulan tu an kɔnɔ. Donc nin ye tare tare de ye. An bɔra heure min na, aw kun tulo bɛ Bazoum denmuso la, a tun bɛ kumamugu ba la réseau sanfɛ, la fille de Bazoum, parce que apparemment olu bɛ taga vacances de kɛ Faransi, ils sont même pas chez eux. E m'a dɔn Afrique ka di, c'est à dire tuma dɔ la quoi, c'est à dire an ka dirigeants ninnu hinɛ de bɛ ne minɛ quoi. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ, c'est non seulement ils ont tous ces milliards volés dans le pays, nin wariba in b'u bɛɛ bolo jamana kɔnɔna la, mais plus encore u denw tɛ se k'ali to o hɛrɛ la u ka jamana kɔnɔ. I b'olu de ye voyage la dɔrɔn, i b'a faamu? C'est à dire wari sugu bɛɛ b'u bolo, a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛn'u diya Afrique, u bɛ au moins u bɛ wari in dun Afrique. U tɛ wari in dun Afrique dɛ, u bɛ tila k'u kari avion de kɔnɔ. O avion billet sɔngɔ, hôtel minnu bɛ taa Faransi, hôtel minnu bɛ taa Amérique, so minnu b'u bolo Amérique, o n'o wari minnu b'u Amérique, u bɛ to nin va et vient de la ni jamana nafolo ye, vun van vun van vun van. Mais masa min ye Ala ye, jamana yɛrɛ kɔnɔ foyi tɛ jamana kɔnɔ, hɛrɛ foyi tɛ jamana kɔnɔ. Donc Bamusu ba, Bazoum denmuso, a tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, a bɛ kuma sugu bɛɛ la ko ale fa man kɛnɛ, dumuni tɛ ka d'ale fa ma, ale fa fasara, n'u ma hinɛ ale fa la. Mais qu'est-ce que c'est que la fille de Bazoum oublie? Il n'y a pas de l'argent et Niger est pays, deuxième pays le plus pauvre du monde. Pourquoi elle n'a pas sorti pour dire ça avant l'arrestation de son père? Il y a la famille au Niger. Pourquoi la fille de Bazoum a m'o kɛlɛ kɛ yanni a fa ka minɛ? Vous voyez comment ces gens-là sont malhonnêtes? Ils sont malhonnêtes, hein? Donc quand ça vient de la richesse et de leur richesse, et tout doit rester. Mais si c'est anomalie chez eux, maintenant c'est l'affaire du pays. Vraiment, moi je trouvais ça très malhonnête de la part de la fille de Bazoum. Donc au fɔlen sisan, o kuma cayara. Donc le président Bazoum va bien. A yirala k'a fɔ ko foyi tɛ Bazoum na, i ye faamu? Et le moral est bon et haut, k'a ka hakilinata bɛ sanfɛ, i ye faamu? Affirmé son médecin personnel, a ka docteur personnel de y'o fɔ. Donc pour la première fois depuis le coup d'État du 26 juillet, Mohamed Bazoum est séquestré dans sa résidence présidentielle à Niamey, a reçu la visite de son médecin personnel ce samedi 12 août en fin de matinée, rapporte Radio Français France International. Donc enfin Bazoum vraiment a ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ, mais yan'o ka a ka docteur personnel taara lajɛ, mais yan'o ka kɛ, Bazoum denmuso de tun bɛ kulo la bɔlɔlɔ fan bɛɛ fɛ, a bɛ ɲini k'an tulo kɔrɔla, a bɛ ɲini k'an tuloden ci, i ye faamu? Ale fa tɛ k'a lajɛ, ale fa fasara, mɔgɔ t'a dɔn mun b'ale fa la, u ka taa ale fa lajɛ, i b'a ko fa tɛ tɔw la. Vraiment, c'est pas la peine. A kuma kana mɛn a ka C'est une exclusivité du journal The Guardian. Zazia Bazoum, la fille de Mohamed Bazoum, dit que son père et d'autres membres de la famille ont été privés d'électricité après le coup de force et ont peu à manger. Le dirigeant renversé du Niger et sa famille sont détenus dans des conditions humaines par les ravisseurs militaires qui ont coupé l'électricité de la résidence présidentielle, les laissant perdre rapidement du poids pendant que la nourriture pourrit dans le réfrigérateur, a déclaré la fille du président au Guardian. Zazia Bazoum, qui était en vacances en France lorsque Mohamed Bazoum a été détenu par sa propre garde présidentielle le mois dernier, a déclaré qu'elle était en contact téléphonique quasi quotidien avec son père, sa mère et son frère, qui, selon elle, vivent sans eau potable et dépendent des approvisionnements de riz et de pâtes, bien que leur four à gaz soit à court de combustible. En ces termes, elle dit: «La situation de ma famille est très difficile actuellement», a-t-elle déclaré par téléphone depuis Eh, Paris. Il reste dans le noir et le temps au Niger est très difficile. C'est donc À bas tout le monde, vive Bazoum. Donc, nous, Bazoum, denmuso kumakan de a fa minɛlen et ça vaut même pas, et ça, on est au moins d'une semaine. Vraiment, elle sent maintenant comment la vie est dure. Ça sera très bien si les dirigeants de l'Afrique et tous les hommes qui sont en train de escroquer l'argent de notre continent, s'ils peuvent penser comme ça chaque jour, ça allait pas être, ça allait être très bien. Nous, bɛɛ bɛ se k'u miiri nin na don o don fo ka saya suma an bɛ bɔ fantanya la. Deux, au moins de 2 semaines, Bazoum bɛ kaso, Bazoum bɛ a tɛ kaso yɛrɛ la. A bɛ palais de kɔnɔ, o kɛlen bɛ ka palais datugu a da la. I ye faamu? Il est bien nourri, il a docteur b'a bolo, fɛn bɛɛ b'a bolo. Au bout de 2 semaines, voilà les enfants présidentiels, ils sont en train de perdre leur tête. E m'a dɔn nin malhonnêteté ye ne balima africain. C'est ça le problème de notre continent. C'est-à-dire, voilà des selfish qui dirigent l'Afrique. Kuma dɔ la, an bɛ baga tubabuw ma, tubabuw ka ko b'u la dɛ, olu tɛ changer parce que olu ma deli ka k'an fɛ. Mais sɛbɛ yɛrɛ la, africain fana ka jugu africain ma dɛ. Tu crois que la fille de Bazoum va se réserver au moins? Ça ne vaut même pas 2 semaines. Ala tɛ kunɲɔgɔn fila bɔ. A filɛ kasi la mɔgɔw de la. Ŋɛɛ, ŋɛɛ, ŋɛɛ. Alors que fantandenw kɛlen bɛ ka Niger fa. Niger bɛɛ ye ɲama. Hein? C'est pas la peine. Hein? Donc, o de kelen sisan a kelen ka ni suta donni fɔ u ye docteur bila pour que ka opinion internationale satisfait. Vraiment, et donc ko foyi tɛ Bazoum na. Donc ko k'a ye poids ba perdu, mais an bɔra k'a photo ye, je pense pas que c'est le cas. Donc an b'o la heure min na, break news bɛ Mali kɔnɔna la, des frappes aériennes aux alentours de Bar et de Ber. Donc ko frappe aérienne dɔ kɛra et Ber mara la. Voilà, an y'o fana kibaruya sɔrɔ an fa jamana kɔnɔna la. An bɛna an da don o la dɔɔni. N bɛ sɔrɔ ka diɲɛ international nouvelle fana d'aw ma ka sɔrɔ ka c'est à dire, mais j'ai show intéressant ba de bɛ n bolo ka d'aw ma su in na, komi denmisɛnninw kan ka don wulada fɛ, n ye temps d'olu ma. Donc aucun bilan est disponible pour l'instant. Donc ko an ka jamana kɔnɔna la et donc c'est à dire an ka jamana kɔnɔna la et attaque dɔ kɛra Ber mara la. Donc ko bilan t'an bolo fɔlɔ ka a di. Donc o kɛlen, communication min sɔrɔl'o la, n bɛna n da don o fana la k'o di aw ma sisan sisan sisan. An ye communication min sɔrɔ Ber mara la, an k'an da don o la k'o di aw ma le plus vite possible. A yirala k'a fɔ région Tombouctou, l'aviation des FAMA vient de mener des frappes sur les positions des terroristes des CMA. Plusieurs officiels de la CMA ont désormais le repos éternel prompt par le colonel Sadio Kamara. Donc, ko mun kɛra Ber la, donc nin tɛ DIRPA ka communication ye fɔlɔ, que cela soit très clair. Et mais an kelen bɛ ka nin de sɔrɔ, mais ni DIRPA yɛrɛ ma bɔ n'a ye, ne tɛ se ka a confirmer, que cela soit très clair. Ni ne ma ni quand ça vient de des actes de nos militaires, ni ne m'a sɔrɔ DIRPA yɛrɛ bolo dɔrɔn, vraiment n tɛ se ka n da don a la kosɛbɛ. Mais pour le moment, an bɔra ka nin de sɔrɔ k'o se k'o ta k'o da aw ma, ne bala lamɛnbagaw. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Vraiment, nous sommes très fiers du Mali. An kɔni, an ka fierté dan n'an ka jamana ye. An ka organisation bɛ ka taga cogo min na, c'est des hauts de gamme. Nin yɔrɔ in na, an bɛ docteur Alayi Bokoum, n b'a fo. Docteur Alayi Bokoum, ale ye mɔgɔ min ye, a kunkolo b'a kan da la. Il a la sens humaine et il a le nœud de la jeunesse africaine et surtout et les chroniqueurs. O yɔrɔ in na, a tun bɛ kɛnɛ kan, anw b'an da don koko la, Alayi Bokoum a b'a da don o la. Mɔgɔ min don, a ma bɔ a yɛrɛ ma. Vraiment, et Alayi Bokoum, vraiment, cɛ sale i folen bɛ yan. Docteur Bokoum, un homme très modeste. An mago bɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ sugu de la. Et puis Ablaye Diop, bɛɛ b'a dɔn, ale kɔni, lui, il a dépassé l'excellence. Ale tɛmɛna excellence kan. C'est à dire, n'i ko bɛ Ablaye Diop, n'i ko k'i b'ale définir dɔrɔn, i bɛna dɔ bɔ a la quoi. C'est un homme à la hauteur, i ye faamuya, comme a ta yɛrɛ b'a yira cogo min na. Donc a kumana bi tuguni, a ye décortication dɔ kɛ, n bɛn'o di aw ma. Mais f'a k'a lajɛ pour que an bɛ ka Mali gouvernement fo. N'i y'an ka diplomatique ka baara lajɛ, a ye technique min kɛ k'a bolo bɔ tubabuw bolo, c'est jamais vu hein, c'est jamais vu. C'est-à-dire, c'est des bilans et c'est-à-dire qui est trop lourd, i ye faamuya, qui est trop lourd. U ye ko sugu min kɛ, c'est très très incroyable. S'il y a une attitude qui veille entre les États et entre les États et les organisations internationales, c'est le respect. C'est-à-dire, n'i ye jamanaw ta k'u lajɛ, fɛn minnu kan ka bila jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, o ye bonya de ye. Ces deux diplomates chevronnés, son Excellence Abdoulaye Diop et son Excellence El Gassim Wane, l'ont tellement bien compris que la MINUSMA sort du Mali la tête haute et le Mali recouvre et sa souveraineté de façon digne et stratégique par le triple type qui sont adoptés, qu'il consiste à faire un retrait coordonné, ordonné et sécurisé. Donc vraiment, c'est-à-dire Abdoulaye Diop ni et son Excellence Al-Kassim, u ye complot min kɛ nin, c'est jamais vu. U ye balimaya yira, u ye fraternité yira, mais u tila ka kɛ très stratégiquement ka tubabuw datugulan bɔ an datugulan tu kɔnɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. C'est ce qu'ils sont venus s'expliquer à monsieur le Premier ministre et le 2 août 2023. Donc ale Al-Kassim yɛrɛ de nana Choguel ka bureau la ka na bonya lasegin Choguel ma, k'a yira k'a fɔ ko Mali ka diplomatie, ko c'est en hauteur. En présence du présentant du secrétaire général des Nations Unies pour l'Afrique de l'Ouest et du Sahel, nous étions témoins de la courtoisie qui a prévalu. Donc vraiment, et nin ye diplomatie à la hauteur. C'est-à-dire ka mɔgɔ gɛn f'a yɛrɛ k'a fɔ ko vraiment k'i bɛ se baara la. Ka hadamaden datugulan cu a kɔnɔ f'a yɛrɛ k'a fɔ ko vraiment ko ale datugulan cunnen a kɔnɔ, k'a kɛcogo ɲɛna quoi. O ma kɛ Mali ta ye yan. Donc n ka cɛ, a se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan dɛ. I ye faamu, a se ka, ça c'est diplomatie à la hauteur, ça c'est diplomatie à la hauteur. An bɔra heure min na, n y'a yira k'a fɔ an ɲɛna n ko Alassane Ouattara, il a essayé mais il a échoué. K'a taara ka congrès de kɔnɔ, masa min ye Ala ye, k'a bɛ taga k'a fɔ ko ka taga Niger attaquer, ko mɔgɔw ma sɔn a ma, ko Abidjan congrès ko Alassane Ouattara k'u tɛ permission da a ma a ka taga Niger attaquer. Côte d'Ivoire, l'ensemble national ivoirienne rejette toute intervention militaire au Niger sans la consultation des députés. Ko maa si tɛ taa Niger ci k'a sɔrɔ députés ma consulter. Les députés demandent à Alassane, Ouattara, Alassane Draman Ouattara, son nom c'est Alassane Draman Ouattara, il a enlevé Draman Ouattara parce que cela montre que c'était un mochi. Son nom c'est Alassane Draman Ouattara, c'est pas Alassane Ouattara. On doit corriger ça, an b'o corriger. I y'a faamu. Donc, et Ivoirien ko tant que député ma sɔn ko Alassane tɛ se ka bɔ ni sɔrɔsi den kelen ye Abidjan, ko Abidjan sɔrɔsiw t'a ta ye. C'est pour l'État. Les députés demandent à Alassane Draman Ouattara de reconsidérer sa décision et adopter immédiatement à un dialogue et une négociation avec ses pairs de la CEDEAO et de CNSP. Selon les députés nationaux ivoiriens, que la guerre entre la Côte d'Ivoire et le Niger n'est pas une bonne option. Donc, masa min Ala ye, Ivoirien ni fɔ Alassane ɲɛna ko Abidjan t'a fa ta ye bi, Abidjan t'a ba ta ye. Kelen, fila, député ko guerre tɛ kɛ Abidjan ni Niger cɛ. Fila, saba, ko k'a sigi ani CNSP mɔgɔw an'u bɛ sigi ka kuma de jagoya, ko o de olu b'o solution de dɔn, ko guerre se ka don Abidjan o ni Niger cɛ. Vraiment, je n'étais pas surpris que les vrais Ivoiriens allaient accepter ça. Mais je vais aller un peu plus loin. Muso kulukutu de filɛ nin ye tan ka taa ni Alassane ye école la. Vraiment, elle a, c'est-à-dire, non, vraiment, vraiment, Madame Guago, que Dieu vous donne longue vie à Ben Alana Kratché. Non, mais non, mais non, mais elle a balayé Alassane Ouattara. C'est-à-dire, en vrai dire, c'est elle qui est la présidente, c'est la présidente, voilà. Ale de kɛra Abidjan président bi a Ben Alana Kratché. Voilà comment un dignité, quelqu'un qui a la hauteur de diriger la nation doit se comporter. Vraiment, Alassane Ouattara, c'est un délinquant, quoi. Non, c'est un vrai délinquant. Wallahi billahi, c'est un bandit. Non, mais Alassane, c'est un bandit. Moi, je n'ai même pas de mots ici. Je m'excuse. C'est un bandit. Mais voilà qu'est-ce qu'elle a dit à Alassane. Elle dit que Alassane a déjà violé l'article 104 de la Constitution de la Côte d'Ivoire. Non, mais c'est... Non, mais non. Si, ça donne l'envie de pleurer, quoi. Si, c'est pas possible. Eh! Mais comment ni mɔgɔ sugu bɛ jamana mara cogo jumɛn? Mun de y'an sɔrɔ? Jaa an ka problème y'an yɛrɛ nɔ de ye. Le problème de nous-mêmes, c'est nous-mêmes qui avons problème. Nous, les gens qui votent pour ces bandits-là, les gens qui les supportent là. Mais ça, c'est le boudon qui est en train de diriger notre continent. Mais un monsieur qui dit que lui, il est sorti, il a allé body manager, il est banquier, il a des diplômes, il a le doctorat, tout ça là. Voilà quelqu'un qui ne connaît même pas l'article 104 de la Côte d'Ivoire. Abidjan article donc. Mais voilà comment elle a ramassé Alassane Ouattara. Le moment donc a y'i kanto, ko Alassane ne devrait même pas parler d'intervention militaire sans d'abord avoir l'accord des Ivoiriens. Mais c'est fini là-bas. Moi, banao. Nga tcha bolo la nana 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ne rien n'a compté le quoi. Non, mais elle a déraciné Alassane Ouattara. Hein. Non, mais elle a mis le moro là à drap, à Benalla la chrétien. Non, mais c'est pas possible. C'est-à-dire, mes chers compatriotes, Farah donne quoi qu'on nous est bandou de quoi. C'est des vrais bandits. Amanto la mebo mun kalama somadaina. Niger, un drone américain qui atteint et qui atteint de voler, de violer l'espace aérien, appareil de contrôle malien. Les États-Unis s'inquiètent de la qualité de matériel utilisé par le Mali pour contrôler son espace aérien. Nga cɛ masa min ye Ala ye ko drone américain ka drone dɔ de tun bɛ ka essayer ka don n ka cɛ Niger aérien na, Niger espace aérien na. O drone dontɔ Niger espace aérien na, Mali de bɔr'o kalama parce que Mali ka capacité d'intelligence, c'est-à-dire c'est de jamais vu. Donc a été abattu par un appareil de contrôle malien. Donc Mali ka appareil dɔ de bɛ yen n ka cɛ, o ye Amérique drone a y'a bɔ k'a bin k'a kari k'a datugulan kari k'a faga. Ah oui, k'a datugulan tu a kɔnɔ. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Dugu kura de jɛra o. Mali de ye Amérique ka drone bɔ k'a bin, drone min ko k'a b'i den ka don Niger aérien kɔnɔna la, k'a bɔ k'a bin k'a faga. Les États-Unis s'inquiètent de la qualité des matériels utilisés par le Mali pour contrôler son espace aérien. Donc, Amérique sirannen don, Amérique jɔrɔlen don, Amérique t'a dɔn mun bɛ Mali bolo, matériel sugu min bɛ Mali bolo ni Mali bɛ k'a ka espace aérien contrôler. Mais de toutes les façons, Amérique y'a faro parce que masa min ye Ala ye, Mali ye Amérique drone bɔ k'a bin ni k'a datugulan to a kɔnɔ. Il faut que les gens sachent que, c'est-à-dire l'ère des farfelus là, c'est fini. An tɛ manamana ko la tuguni, manamana ko a banna an ka jamana kɔnɔ. Donc l'ère des grands hommes est là. Donc ne bana lamɛnbagaw, n bɛna n da don a bɛ nin bɛɛ la, a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛ nin bɛɛ la k'u kɛlen bɛ k'u jɔ n'u ka jamanaw ye. C'est le contraire. C'est le contraire. C'est le contraire. N'i nana da jateminɛ k'a lajɛ, Nigeria bɛ nin dabayaba in bɛɛ la. Nigeria, je dis bien le Nigeria. Alassane bɛ nin dabayaba in bɛɛ la. A b'a dɔn ko cacao kɔni, o bɛ ale bɛ cacao sɛnɛ de ka di tubabuw ma. Bon, Nigeria fana bɛ pétrole de ta ka di tubabuw ma.